Falaye, an b'an ka yɛrɛɲini kɛlɛ min na, min ye kunnafonidila minnu bɛ diɲɛ fantɔw fɛ, olu ma ko in faamu halisa. Falaye, don o don, olu minnu ti yan, u yɔrɔ ka jan yan na, olu de bɛ kumaw fɔ, olu de bɛ laseliw kɛ, olu de bɛ sɛbɛnniw kɛ, olu de bɛ jaw ta, olu de bɛ fɛnw yira k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ, k'olu y'a mɛn da garantilen da. Falaye, kɔsa in na, kunnafoni gafe min bɛ yen ni o ye Washington Post ye, ale ye baara dɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ma. A ye marisikalo tile 11, a ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Mali wolomasiri tabaw ye, n'u dɛmɛjɛkulu n'o ye Irisiw ye, k'olu tɔgɔ tiɲɛ, ko olu ye waleya kɛ, ko waleya min k'o bɛ josariyaw sɔsɔ, ko ka taa dugudenw olu juguya la fana, ko bingaliw k'olu yera ko senfɛ. Falaye, u ka kuma ani waleya min kɛra kɛnɛ kan, u cɛ ka jan i ko jɛgɛjalan ni baji. Dugudenw ko cogo di? Sɛgɛsɛgɛli min kɛra kɛnɛ kan ni maaw ye jaabi sɔrɔ a la, ka kɛ ni Washington Post ale ka kajibina nkalon min tara ka da Mali la, wolomasiri tabaw ni kunnafonidilaw, u ye munumunu saalo kɛ yɔrɔ minnu kofɔra, ka taa yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na, k'a ye k'a fɔ bi min fɔra ani min bɛ kɛnɛ kan, Falaye, u tɛ kelen ye. U ye ɲanginiko kuma minnu fɔ, u ye nkalon minnu tigɛ ka da Mali wolomasiri tabaw n'u dɛmɛbagaw la, ka kɛ ni waleya ye, waleya minnu n'o olu y'u duguw tɔgɔ fɔ, i n'a fɔ Gosi, Tesite, Indeliman, ale ni Gawo masurunna ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa, sɛgɛsɛgɛliw bolodara, kunnafonidilaw bilara ka taa ka musow ɲininka, ka cɛw ɲininka, min ye Tesite maakɔrɔw ye, ka kuma di ninnu bɛɛ lajɛlen ma ko yalama armée n'a dɛmɛbaga jɛkulu k'u ka baara bɛ cogo di bi nin waati in kɔnɔna na. Falaye, maaw ye jaabili kɛ. Dugudenw ko Gawo masurunna la ko bi bi in na, k'olu b'a fɔ ko alihamudulilayi. Fɔlɔ, su ni tile bingali Gawokaw, o kɔni tun ye don o don ye. San laban tɛmɛnen ninnu na, olu yɛrɛ tun tɛ se ka da ka sunɔgɔ ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ, nka bi, Ala ni wuli ka jɔ, ko bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana. Min ye falen bɛ ka don olu fana fɛ yen Gawo n'a lamini na. U mana tɛmɛ ka bɔ yen, bingali minnu tun bɛ kɛ, maa minnu tun bɛ bin u kan, dugudenw tun tɛ se ka lafiya cogo minnu na, ko caman bɔra o la. Gosikaw fana fɛ yen, Gosu dugudenw y'a yira k'a fɔ fɔlɔ, bamaciwale jugawale kɛbaw, dɔgɔkun o dɔgɔkun, u bɛ n'olu ka baganw cɛ ka taa n'a ye, denw tɛ to, muso tɛ to. Nka nin waati in na, min ye armée ye a n'a dɛmɛjɛkulu, olu kɛlen ka fara ɲɔgɔn kan, o nana ni basigi ye Gosi a n'a lamini na. Denmisɛnnin dɔ bɛ yen n'o ye muso npogotigi dɔ ye, ale ko ko ale yɛrɛ filɛ nin ye, a lafiyalen filɛ a ka baara la. Falaye, nin waati laban in na, olu bɛ se ka fɛn minnu kɛ, a kun tɛ jigin u kɔnɔ tile ni su waati dɔw la k'u bɛ bɔ ko ka baara dɔw kɛ. Gawokaw fɛ yen, jagokɛlamusow, olu y'u dantigɛ nin waleya in na. Lakana min bɛ yen bi, n'o sigilen don Gawo yɛrɛ kɔnɔna na, o kɛlen don tare tare ye. Dugudenw ko k'olu ka laɲini don han. Falaye ko wa ko fɛn foyi tɛ yen min bɛ kɛ bi Gawo kɔnɔ n'olu yɛrɛ sarangana tɛ kɛ u la. Kalo o kalo, u ɲɛ ŋwɛn, armée ɲɛ ŋwɛn, dugudenw bɛɛ lajɛlen minɛ n'u sigi an'u ka mɛri, baara bɛ ka kɛ cogo min na, k'a ɲɛfɔ, falen bɛ se ka don a la cogo min, degun ni majɛ min bɛ yen, ka se ka o latilen. Ko n'o bɛɛ la, ni maa taara ja ta ka taa kuma ta k'a di maaw ma k'olu yira ko olu ye degun sɔrɔ, k'olu yɛrɛ bɛ k'o mɔgɔw ɲini sa ko ka o ye. Min ye Gawokaw ye, min ye Gosikaw ye, Tesit ni Indeliman, u y'a yira sa k'a fɔ ko f'u ka na ni maa ninnu ye, u bɛ k'a fɔ ko minnu ye degun sɔrɔ Gawo ale kɔnɔna na. Maakɔrɔw y'a yira sa k'a fɔ k'olu yɛrɛ to nin kalama, waleya min filɛ ka fɔ nin ye, k'olu yɛrɛ t'o kalama, nka olu bɛ min ɲini, maa minnu ye nin kibaruya di, maa minnu ye nin waleya ninnu fɔ, u ka segin u ka kumaw kan, sabula u ye kumaw di maa ma ko maa minnu tɔgɔ tɛ se ka fɔ. Falaye, k'u bɛ anonymat na dɛ. U ka ɲinini n'u ka sɛgɛsɛgɛli, maa si tɛ se ka taa lajɛ kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ yen, i b'a fɔ u bɛ ka yɔrɔ minnu fɔ, olu yɛrɛ tɛ. Nka ko kɛkun ye min ye, ka Mali tɔgɔ tiɲɛ, ka wolomasiri tabaw tɔgɔ tiɲɛ, k'an ka jamana ani an dɛmɛbaaw ka olu bila ɲɔgɔn na. Kuma tɛ nin waati in na, baara minnu bɛ ka kɛ, n'olu bɛ ka ɲɛ sɔrɔ, ni dɔ bɛ ka bɔ kow la dɔɔni dɔɔni. Falaye, ka na ni basigi ye an ka jamanaw kɔnɔna na ani cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔ, Mali kɛlen ka teri kuraw sɔrɔ ani baarakɛɲɔgɔn kuraw ni jɛɲɔgɔn kuraw ta, ani olu bɛ ka baara min kɛ, o jaabi min bɛ ka sɔrɔ bi, k'u b'a fɛ ka o de kumaniya k'a yira ko jo sariyaw ko olu sɔsɔlen don a ko kɔnɔna na. Ko n'a bɛ maa min ma, Falaye, na kɛnɛ kan dɛ, i ka taa ko sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn. N'o tɛ, yɛrɛma hɔrɔnya baara min daminɛlen don, yɛrɛɲini baara min daminɛtɔ don, min ye taaɲɛ baara min daminɛtɔ don. O kɛlen don ka kɛ dugudenw ma basigi ni lafiya min ye bi, maa tɛna na se k'o falen nin waati ninnu kɔnɔna na. N'an bɔra yen, an bɛ taa sa école de guerre la.